yiri jumɛn bɛ kɛ gɛsɛ ye an bɛna dɔ fɔ o kan. Ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko hotep awni jawni tuma damarka joswati kawruki ka bama katoma malo ya bane kano ka degede kologoto imotab dumia awni senanga mission mandi kono emission muna intitulé ko sondo la nature nga sunku yinika ka sunku yinika korodore ka anyra yinika ka sunku yinika korodore ka an lamini yinika wala ambe foli dan karmo bama no badi samake ale mo ngoso initiateur na promoteur wala karmo yinituma ba kologoto imotab dumia yara nituma e mangala me jokulu befo ba fo kuni sema anga emission ngono kuni jo kuni sema ko damare ka jo sabati ka uruka bamba ko ka twama ayo akarmo foli tamene ko bi sujet c'est un sujet très fascinant donc amena nya foli ke gesa ko rekambi donc gesere abi tono munumbi ala ani a gesere bi labara da kun jumɛn anw fɛ yiri jumɛn bɛ kɛ gɛsɛ ye an bɛna dɔ fɔ o kan gɛsɛ dɔ bɛ e yɛrɛ bolo fana o ti yan gɛsɛ o bɔra jamana wɛrɛ an da bɛna so fana ma donc karamɔgɔ i bɛ dɔ fɔ an ye gɛsɛ ko kan. Karamɔgɔ Kologoto Imhotep Doumbia o ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ Mali ye sahɛli dugu de ye n'u ko yɔrɔ do ko ji bɛ na kalo damadɔ ani kalo 8 ɲɔgɔn ji tɛ na an fɛ yan yiri b'an fɛ yan fo yiri caman yiri ninnu caman bulu bɛ bɔn i n'a fɔ sisan n'i tagamana kungoso yan i bɛna yiri caman de sɔrɔ bulu t'u la i b'a dɔn k'a fɔ o de la ko yiri ninnu k'u bolomisɛnw ka ca Mali kɔnɔ jate kɛra ka se fo yiri 1600 ɲɔgɔn de ma kolo bɛ minnu na an b'a fɔ minnu kolo ka magan i n'a fɔ binamaw dɛ nka jiri kolomaw n'u ye plante ligneuse ye 1600 yiri caman y'o ye ko ka tila k'a ye o la sisan k'a fɔ yiri damadɔ bɔ yiri ninnu na olu de bɛ don da la ka kɛ gwɛsɛ ye i b'a dɔn so yan anw ka kuma faamuyali an b'an banbaw la kosɛbɛ walasa mɔgɔw kana ɲinɛ kɔ an ko gwɛ o ye ka sanuyali kɛ ka ko gwɛya fo dɔw yɛrɛ kungo ko ne ka n ka kungo so tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ gwɛtu ye parce que gwɛli o ye mɔgɔ ka laɲini caman ye i ka kow n'i ka waleyaw n'i ka voilà purification de don jɛli purification nettoyage o ye gwɛ ye nka se o ye sebagaya ye an yɛrɛ b'an fɔ ten an ka doni an ka kow la ko maa kelen danbaga kelen sebaga kelen ka gwɛ ni se ta k'o gɛrɛ ɲɔgɔn na kumaden kelen kɔnɔ o ye koba y'i bolo dɛ o de ye ko gwɛsɛ ka gwɛ ka i ka kuma min bɛ bangeli kɛ k'a lajɛya c'est-à-dire ka côté hygiénique o b'a la wa côté ésotérique ou bien côté spirituel o fana b'a la o kɔrɔ de ye ka da sanuya ka tila ka fanga c'est-à-dire fanga don i ka ɲini fɛn na c'est-à-dire e bɛ ka fɛn mun ɲini k'a sɔrɔli fanga don i la quoi walima k'a sɔrɔli fanga lawuli ka sɔrɔli fanga lawuli anw filɛ nin ye sisan nɔ anw ye golofinw de ye an bɛ k'an ka kokɔrɔw sira ɲini mun de la parce que anw tun y'a sira dɔn de wa n'an y'a sira dɔn fana an ka kan k'an banba ka segin nin fɛn ninnu ma ko mɔgɔ min bɛ gwɛsɛ don i da la a b'i da jɛya dɛ a bɛ i da kasa diya nka a bɛ se fana d'i ma ka i ka laɲini i ka ko laɲinitɔ la ka fanga don fana na bon n'an kɔni fɔra ko gwɛsɛ dɔrɔn mɔgɔw hakili bɛ taa fɛn fɔlɔ min na teliya la o ye siri ye quoi sirisun n'o mɔgɔw ko siri gwɛsɛ dɔw b'a a bɔ a kɛnɛ ko musow bɛ se k'o ɲimi ko a jalan ko cɛw bɛ se k'o ɲimi k'a suma ja ka tila ka fanga don i la quoi parce que ni mɔgɔ min dalen b'a la k'a fɔ i da nɔgɔlen tɛ i tɛ siran k'i ka kumakan fɔ quoi ni ma ye donc o ye siri gwɛsɛ ye o ye gwɛsɛ yɛrɛ teliman ye min b'an fɛ yan an b'a dɔn k'a fɔ ko zɛgɛnɛ gwɛsɛ bɛ yen i m'a ye zɛgɛnɛ an y'o o émission kɛ yan ni mɔgɔ ko mɔgɔ sɛgɛnnen tɛ ka kɔnɔjabagatɔ bɔ quoi
mɔgɔ sɛgɛnnen tɛ ka kɔnɔjabagatɔ bɔ i ma ye zɛgɛnɛ fila an bolo nin ye yan an bɛ ka n'ale yira nin y'a n'an ŋɔni ye nin ye zɛgɛnɛ gwɛsɛ de ye bon nin y'a nugufan yɔrɔ ye n'a kɔgɔra a fari bɛ jɛ ka tɛmɛ nin kan bon zɛgɛnɛ gwɛsɛ mɔgɔ bɛ zɛgɛnɛ gwɛsɛ kɛ n'i bɛ laɲini na n'i bɛ delili la n'i bɛ i bɛna sɔnni kɛ parce que a bɛ fanga de don i hakili ni i ka kuma cɛ quoi pour que kuma min bɛ bɔ i da dɛ ani fanga ka na zɛgɛnɛ gwɛsɛ ka ɲi kosɛbɛ. Donc c'est pour dire que kuma ye vibration ne wɛrɛmɛli de don wɛrɛmɛli a fanga i b'a fɔ fréquence c'est-à-dire vibration fréquence tɛ kelen donc o la kumakan in non seulement a bɛ an bɛ ɲɔgɔn faamu ni a ye o dama dɔrɔn tɛ kumakan in fana ni fanga dɔ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ fanga min bɛ se ka ko dɔ ɲafa a bɛ se ka ko dɔ tiɲɛ fana donc e bɛ fɛ k'a fɔ donc mɔgɔ mana kɛ laɲini dɔ la i b'a fɔ an ka dɔ sira fɛ saraka ko ni fɛn ninnu la donc zɛgɛnɛ bɛ o mafa sugu d'i ma cogoya la cogoya min kumakan ka a fɔ ko ɲa quoi a fɔ ko ɲa i sago ye min ye a k'o sira sɔrɔ i m'a ye donc o ye zɛgɛnɛ yiri ye zɛgɛnɛ dun b'an fɛ yan k'a daminɛ depuis saheli désert kɔnɔ n'o ye sahara yɛrɛ ye ka jigin ka na fo bamako yan bi ka taa fo sikaso zɛgɛnɛ falenen bɛ an ka mali fan bɛɛ ka s'a ma dɔrɔn k'a gɛsɛ ɲini a la min ka ɲi k'a tigɛcogo ɲa k'a mara i bolo a jalan bɛ yen a kɛnɛ bɛ yen wa ni mɔgɔ bɛ zɛgɛnɛ ji kunu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ kɔnɔmagaya de lase mɔgɔ ma i m'a ye o y'a ji ye n'o tɛ a bɛ kanga fana ko sapotinase de don ko zɛgɛnɛ ye yiri ye min bɛ kanga an dun b'a dɔn ko brossada ko ani gɛsɛ tɔ minnu bɛ nale ka bɔ jamana wɛrɛw la ko u bɛna ka na u don anw ni an ka kungo yiriw de cɛ o furancɛ nin ko f'u kana don yen k'u sigi k'u cogo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ b'i da borose la sisan i b'i da borose n'a bɔra manti nin kama ani kangali ni jɛyani nin mɔgɔw t'i da borose fɛn wɛrɛ kama an dun filɛ ka min fɔ nin ye k'a fɔ ko da jɛyali kɔfɛ laɲiniw bɛ yen nɔ voilà donc o y'anw ka gɛsɛ ɲimi kun ye u b'a fɔ ale de ma tubabukan na ko cure-dent ou bien brosse à dents naturelle i m'a ye ka yiri don i da ne yɛrɛ ye n t'a fɛ ka marque bɔ mɔgɔw k'a ye k'a fɔ ko gɛsɛ yɛrɛ bɛ dilan mana kɔnɔ ko fo k'o bila ka na feere maliyɛn ma mali kɔnɔ yan nɔ 100 ka bɔ diɲɛ ka bɔ bon u yɛrɛ ko nin bɔra yɔrɔ jumɛn ko nin bɔra Pakistan de ko yiri dɔ bɛ yen nɔ ko El Salvador wa mun yɛrɛ o de b'a kan n t'a fɛ k'a fɔ quoi parce que u ko yiri jumɛn don a tɔgɔ sɛbɛnnen b'a kan non scientifique ko Salvadora persica i m'a ye perse o b'a la Salvadora i b'a fɔ ko salvation quoi ko daborose fɛn quoi a b'i n'a fɔ anw bɛ min fɔ an ka siri gɛsɛ ma yan nɔ mɔgɔw bɛ bɔ ni gɛsɛ ye sisan jamana wɛrɛ ka n'o feere mali ma yiri 1600 b'i bolo donc e bɛ fɛ k'a fɔ an fɛ i y'a fɔ ko plante ligneuse c'est-à-dire yiri kolomaw an b'a fɔ minnu ma ko yiri jɔlenw donc o 1600 ni kɔ bɛ yan bon o binnakaw t'o la binw ma ja t'o la donc o 1600 ni kɔ la i b'a ye yiri caman de bɛ mun bɛ se ka kɛ gɛsɛ bɛ se ka bɔ mun na nka ka taa ye ko an yɛrɛ fana yiri gɛsɛ bɛ bɔ Pakistan fana an ta in a ma kɛ baara ye sa a kɛra baara y'an bolo parce que ne b'a fɛ mɔgɔw ka min jate an bɛ walikunsigiw san an bɛ sisan gɛsɛ yɛrɛ fana a tiɲɛna an bɛ sanbaraw san an bɛ finiw san an b'a bɛɛ sa dɔw a tɔ yɛrɛ kɛra sa an yɛrɛ ka taa sa ka komi an yɛrɛ fana bɛ golo fana tulu mun ka golo fana falen donc est ce que a tɔ yɛrɛ tora kɔ wa maliyɛn ka fɛn fosi tɛna to a bolo wa i ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn la ko ni an b'a bila dɔw de bɛna a ta ka taa n'a ye wa n'o tigi taara n'a ye n'an m'an kɔlɔsi o tigi bɛ taa bayɛlɛma ka tila ka na feere an ma u yɛrɛ ta da fɛ quoi voilà c'est là ça le problème parce que problème ye ni an ka mɔgɔw bi nin fɛn ninnu fɔ ka an yɛrɛ ka fɛnw fɔ k'a lagosi u b'a fɔ non a moderniser ta a bɛ ta comme si minnu olu bɛ ka mun miiri ko moderniser comme si o de y'a yɛrɛ kɛ ten quoi est ce que nin gɛsɛ de y'a yɛrɛ kari k'a bila mana kɔnɔ wa gɛsɛ de y'o k'a yɛrɛ ye n ko mɔgɔ de b'o kɛ donc ni fɔsan yɛrɛ tɛ ni e bolo i ta ka ɲi ka moderniser e yɛrɛ a kɛ ou bien en tout cas il faut se donner les moyens pour ça mais e bɛ fɛ de mɔgɔ wɛrɛ de k'a kɛ e k'a tɔnɔ bɔ mais o ye mun miirina sugu ye ne m'a dogo yɛrɛ ne ye gɛsɛ feereta ye dɔrɔn ne y'a san de y'a ye ne b'a san ka na n'a ye ka n'a yira mɔgɔw la k'a fɔ gɛsɛ 100 ni kɔ b'an bolo mɔgɔ minnu bɛ nɛgɛsonin kan ka yala dugu kɔnɔ k'a san k'a daji k'a i da burusi a la
a karila u bolo la u y'a dilan u bolo la i n'a fɔ min sɛbɛnnen bɛ nin kan k'a fɔ ko naturel don ko wa k'a karila bolo de la o sɛbɛn kan o y'a sɛbɛn angilɛ la ko brosse à dents traditionnel et naturel o y'o sɛbɛn a kan o y'o sɛbɛn a kan bon ne bɛ fɛ ka min fɔ sisan quoi n lamɛnbagaw ye tiɲɛ yɛrɛ la an k'a nɔgɔya quoi maliyɛn de kan k'a yɛrɛ ka ko ta k'a don ba la k'a kɛ tɔnɔmafɛn ye k'a lasankɔrɔ tan mɔgɔ wɛrɛ ka sɔrɔ ka ɲɛbɔ a fɛ a ye kumana zɛgɛnɛ gɛsɛ kan bon zɛgɛnɛ gɛsɛ kɔfɛ ɲɛ bɛ mangoro la i bolo voilà mangoro b'a la ni ŋuna ye nin mangoro kala de ye nin awɔ mangoro gɛsɛ bɛ yen a bɛ se ka nin to ne bolo awɔ mangoro gɛsɛ bɛ yen o filɛ nin ye nin ye mangoro ye anw ye nin bɔ sisan an b'a fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ka fɔ yiri bolo bɛ kɛ gɛsɛ de ye yiri bolomisɛnnin ka min ma bon kojugu a bɛ ku i da la a bɛ se ka ɲimi k'a fara bɔ a la k'a kolo sɔrɔ k'o ɲimi ka sɔrɔ ka o kɛ k'i ɲin tereke wa yiri o ɲini n'i b'a ɲimi sisan i n'a fɔ mangoro min filɛ n bolo n'i nana ɲimi dɔrɔn i bɛ mangoro gu de sɔrɔ a la i m'a ye wa o de y'a to mɔgɔw k'i da dege yiri la a ka ɲi nin yɔrɔ de la o kɛrɛfɛ ɲɛ bɛ ŋuna de la ŋuna ni dɔw ko ma ko sclerocaria biria bon mangoro o ye mangifera indica ye mais sclerocaria biria nin n'o ye ŋuna ye ni dɔw ko ma tubabukan na ko le marula o bɛ kɛ ka mɔgɔ da brosser laɲini dɔw fana kan an bolo bɛ dugu la an ka karamɔgɔ ye an t'a fɛ ka gundo bɔ an b'a fɛ k'a fɔ de ko nin fɛn in nafa ka bon cogo min na ka tila ka n'a ye ko mɔgɔ wɛrɛ bɛna taa feere e ma k'a ta nafa sɛbɛn a foroko kan e b'o ta nafa dɔn i t'i ta dɔn a ma bɛn an ma dɛ a ma bɛn ne kɔni ma ne y'a ye dɔrɔn ne kumana ne ye kuma daminɛ parce que ne tun t'a miiri n ko gɔsɛ bɛna feere maliyɛn ma n ko wa maliyɛn bɛ gɔsɛ san i m'a ye wa yiri 1,600 cɛ la a bɛɛ tɛ gɔsɛ ye dɛ nka caman ye gɔsɛ ye ɔ an ye mangoro ta fɔ an ye zɛgɛnɛ ta fɔ an ye ŋunan ta fɔ an ye sirigɛsɛ yɛrɛ ta fɔ tinba gɛsɛ filɛ nin tinba o y'an ka yiri dɔ ye min gɛsɛ bɛ ɲimi mɔgɔ minnu ka teli dilan la gɛsɛ nin bɛ kɛ ka da dilan n'i y'a laja a ɲagasa min bɛ kɛ o bɛ kɛ ka da dilan n'i y'a ɲimi i bɛ a ɲaga o bɛ seri quoi ji bɛ kunu bon n'a ji bɛ kunu a ji bɛ kɛ ka dilanli kɛ o kɔrɔ ko a bɛ mɔgɔ min ka teli a b'o de fanga lakɔɲa quoi. donc n'i y'a faamu sisan an bɛ ka par exemple sisan gɛsɛ pakistanais mun filɛ nin ye tan walima gɛsɛ farsi mun filɛ nin ye ɔ bon i bɛna ye k'a fɔ an bɛ a dɔw bɛ nin san ka ɲimi u t'a kun dɔn juste a bɔra Pakistan mais ka sɔrɔ an fɛ yan n'i ko k'i bɛ gɛsɛ ɲini kun o kun kama i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ min cɛya fanga dɔgɔya b'i la o gɛsɛw bɛ yen ɲɛko kan'i minɛ o gɛsɛw bɛ yen ɲidimi kan'u minɛ o gɛsɛw bɛ yen bon anw fɛ yan sɔrɔ yɛrɛ n'i mago bɛ sɔrɔ o gɛsɛw bɛ yen anw fɛ yan ka gɛsɛ yɛrɛ dilan ka kɛ kɔrɔtɛ kɛlɛkɛla o gɛsɛw bɛ yen donc e bɛ fɛ k'a fɔ tinba in ale bɛ dɔ cɛya fanga don kɔrɔ de ni mɔgɔ min ka teli i ka fɔli la donc ni mɔgɔ min y'ale gɛsɛ ɲimi k'a ji kunu ka a ɲaga to c'est comme si k'a bolo fitinin kari k'a kɛ i b'a fɔ gɛsɛ k'a ɲimi i b'a ji kunu donc a bɛ e ka fɛn prolonger quoi a b'i lasumaya a b'i hakili sigi mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ kɛ ka hali fa fura bɛ bɔ nin yiri in na n'i y'a fara sɔrɔ a ju fɛ k'o siɲɛ k'o daji fa ŋɔɲɛ bɛ mɔgɔ min na n'a ji sera a kɔnɔ miniti 15 n'a a sera a kɔnɔ miniti 15 a b'a baga faga i b'a fɔ ko tugubanciya kun don i m'a ye donc a bolo ni gɛsɛ ka to k'o ɲimi k'o ji kunu a bɛ mɔgɔ dusu faga a b'i teliya faga i m'a ye donc n'a y'o bɔ i la sisan i mago bɛ ɲa i m'a ye donc sisan tinba ŋuna mangoro an ye min fɔ zɛgɛnɛ ka tila ka n'a ye ko jiri wɛrɛ bɛ yen sisan min bɛ mɔgɔ i lada i yɛrɛ la quoi n'o ye jabi ye i m'a ye jabi ta don o ye ale b'i to n'i bɛ mɔgɔ min bɛ jabi gɛsɛ ɲimi i bɛ da i yɛrɛ de la i ka ko laɲinitɔ la an dun b'a dɔn k'a fɔ n'i dara i yɛrɛ la kɛlɛ o kɛlɛ kɔnɔ i ye se sɔrɔ o tilankɛ la ka ban parce que tɔw yɛrɛ mana e ka danaya ye o yɛrɛ bɛ olu fanga dɔgɔya de parce que u b'a ye k'a fɔ e min bɛna ale siga t'i la wa u b'a dɔn i bɛna ale fana ko i bɛna i mago dilan n'u m'u kɔlɔsi i bɛ se sɔrɔ u kan i m'a ye hakililatigɛ i b'o sɔrɔ o y'o ye voilà ngunjɛ lili an b'a dɔn k'a fɔ k'o ye ɲɛdimi fura de ye o de bɛ ophtalmologie mɔgɔw bolo quoi traditionnellement mɔgɔ min bɛ ngunjɛ lili sɔrɔ k'a daji k'a kun ɲimi k'a ji kunu k'a ɲaga seri ale kɔni ɲaga yɛrɛ man ka se kɔnɔ parce que a kisɛ ka fari kojugu a ka fari donc n'i y'a ji sɔrɔ ka ɲimi i n'i ɲɛ de bi kɔrɔ
ale be ophtalmologie a bɛ ɲɛ de dɛmɛ quoi. C'est comme si ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɔrɔ ni ɲɛ ye parce que ko caman bɛ anw tɛ kɔn a ma n'an y'a dɔn an yɛrɛ la kuma ko ça va pas an bɛ sɔrɔ ka taa o solution ɲini ka sɔrɔ kɔrɔ ka kan ka ɲɛsigi ni ko caman ye wa farikolo yɛrɛ kɛnɛya fana ye ladaro fɛn ye a bɛ entretenu donc c'est mɔgɔ min bɛ gunjɛ lili ɲimi ka to k'a ji kunu k'a kɛ gɛsɛ ye mais a ɲaga kana si kɔnɔ ale ka farin dɔɔni donc tant que e bɛ to k'a ɲimi k'a ji kunu i b'a fɔ gɛsɛ donc i bɛ kɔrɔ ni ɲɛ ye a bɛ fanga don ɲɛ na i bɛ kɔrɔ ni ɲɛ ye i b'a dɔn ko yiri ninnu n'i y'a jateminɛ an yɛrɛ b'a fɔ yan nɔ k'a fɔ ko ni fo n'a bana ma dɔn n'o tɛ a yiri bɛ yen i m'a ye bon o de senfɛ i kɛtɔ ka o banaw ɲini i fana bɛ yiri caman dɔn k'a fɔ ko yiri bɛɛ ma yan ka tunu ka bɔ an ka sigida la donc nin ye ngunjɛ ɲɛci dɔ ye i y'a ye gunjɛ bɛ fɛn caman kɛ dɛ nka nin ye lili nin gunjɛ lili nin an bɛ gɛsɛko la ale gɛsɛ ɲimini ka ɲi sɔgɔma ni mɔgɔ b'a ɲimi k'a ɲaga seri k'a ji kunu a b'a to i bɛ ɲɛ bɛ fanga sɔrɔ i ni ɲɛ bɛ kɔrɔ o ye quoi nka yiri wɛrɛw bɛ tu kɔnɔ yan nɔ i n'a fɔ wosun bɛ yan nɔ yarɔ bɛɛ b'a fɔ k'a fɔ n'i t'a fɛ ka tiɲɛni kɛ n'i da ye i kana to ka wo don i da quoi parce que a bɛ farinya yɛrɛ de quoi a b'i ka kuma lafarinya a bɛ i bila i bɛ min fɔ a bɛ sira sɔrɔ dɛ donc o yiri ye ŋɔnima yiri de ye a ka farin nka wo bɛ kɛ ka bana caman furakɛ i m'a ye bon gɛsɛ ko sa fana a gɛsɛ ka farin o ye farinya dan ye mɔgɔ ka kan k'i kɔlɔsi a la i m'a ye wa donc tu kɔnɔ yan nɔ awɔ zaban gɛsɛ an bɛ se ka dɔ fɔ la o ye harijɛgɛ ta ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ye zaban fana kuma fɔ an ka émission kɔnɔ yan nɔ zaban ye chance de ye harijɛgɛ i m'a ye k'a fɔ ko baaracogo bɛ baaracogo la n'i y'o fɔ sisan an ye danaya min fɔ o dɔrɔn tɛ dɛ wa i bɛ tila ka jaabi de sɔrɔ ni i bɛ taa ko kama n'i bɛ zaban baara zaban gɛsɛ bɛ taa ten zaban gɛsɛ t'a kala dɔrɔn ye dɛ zaban gilili fana ye harijɛgɛ fura ye nka harijɛgɛ min don mɔgɔw kana miiri ko sɔrɔ don o ye harijɛgɛ ye denko wari garijɛgɛ dɔrɔn o dɔrɔn tɛ dɛ nin ye denko harijɛgɛ de parce que denko mɔgɔ ka den sɔrɔ harijɛgɛja dan de don i m'a ye ka nɔrabila sɔrɔ i yɛrɛ la donc nin yiri ninnu b'an senkɔrɔ yan nɔ an ka wuli u kama teliya la mali kɔnɔ yan nɔ an k'a ɲɛsiw ma an k'a essayer k'u faamuya mun de la nin gɛsɛ bɛ kɛ nin yiri la mun de la yiri bɛ nin gɛsɛ kɛ mun de b'a nin kɛ mais o kɔfɛ yiri min bɛ bɔ fo kilo 5000 jamana diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka kolonkolon kana se ma ka na ni laɲini dɔ ye ko ni e y'o don i da la k'i bɛna o laɲini sɔrɔ i k'i yɛrɛ ɲininka dɛ mɔgɔ k'i yɛrɛ ɲininka parce que anw ka yiri t'an dafa ti fu la i m'a ye kungoso ye yiri mara yɔrɔ ye an bɛ nin fɛn ninnu kɛ ka mɔgɔw bilasira walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ yiri 1600 nin na a dɔgɔyalenba bɛ yiri 100 ye min bɛ se ka don da la i m'a ye mais a tɔ 1500 mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ yiri bɛɛ tɛ gɛsɛ ye yiri bɛɛ tɛ gɛsɛ yiri bɛɛ gɛsɛ kɛnɛ tɛ ɲimi yiri bɛɛ gɛsɛ jalan fana tɛ ɲimi wa yiri bɛɛ tɛ fɛn jenita ye i m'a ye mais mɔgɔw de kan ka fɔ tali ka farin dɛ o ye jila jiri nin de i m'a fɔ min bulu yɛrɛ mana bi ji la ni jɛgɛw y'a dun u bɛ sa i y'a ye mɔgɔ man k'o don i da k'i b'o ɲimi k'o ji kunu n'i y'o ɲimi k'o ji kunu i yɛrɛ pɔsɔnne quoi i y'a ye i ye baga don i yɛrɛ la a bɛ n'a fɔ fana u b'a fɔ yiri min ma ko kalani n'a bɛ kɛ ka bagaba furakɛ u b'a fɔ cogo di banaba ale ji ka farin n'an y'a kɛ ji sanfɛ f'i b'a ye ji sanfɛla bɛ boli yɛrɛ a yɛrɛ ma mɔgɔ man k'o ta o ji kɛnɛ k'a lase i kɔnɔ hali ni ji nin tɔnna i ɲɛ la ni m'i kɔlɔsi i ɲɛ bɛ i dimi i m'a ye kuma bɛ ko ka se i kɔnɔ nogo ni furu kɔnɔ a bɛ taa joli de bila kɔnɔna joli juguman de bila mɔgɔ la i m'a ye a bɛ n'a fɔ fana bagani min ni an bɛɛ b'a dɔn ko bagani n'a bɛ kɛ ka guwazali dilan mɔgɔ man k'a ji min cogo fasɔn dɔ la i m'a ye furakɛli bɛ se ka kɛ n'a ye nka a bɛ fara yiri wɛrɛw kan dɔ bɛ jiri dɔ baga faga la dɔ b'a baga la yɛlɛ o de y'a to mɔgɔw ka ɲininkali kɛ nɛgɛsotigi minnu bɛ yala la bamakɔ bi n'u bɛ wusulanw ni fɛnw feere gɛsɛ b'a la u ka u jafariya ka nɛgɛsotigi ɲininka gɛsɛ min bɛ kɛ ka min kɛ quoi i m'a ye parce que gɛsɛ dɔw bɛ yen nɔ i b'a ɲimi dɔrɔn walasa i bɛ bato min kɔnɔ quoi i y'a ye n'o y'a sɔrɔ i kan ka taa sɔnni kɛ n'o y'a sɔrɔ i kan ka sigi k'i hakili jagabɔ n'o y'a sɔrɔ i kan ka delili kɛ n'a donn'i da k'a ɲaga a ji se i kɔnɔ a b'i ba sigi de hakili an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ miiri ni tasi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ de la k'a fɔ i bɛ miiri fɛn na ka tasi fɛn na ka laɲini d'a kan i m'a ye donc n'i b'o o gɛsɛ ninnu sɔrɔ sisan i n'a fɔ gunjɛ i n'a fɔ jabi i n'a fɔ gwele i m'a ye i n'a fɔ hali gweni kala
i bɛ ka olu laɲini ɲini a bɛɛ kelen kelen n'a magoɲɛ bɛ na i m'a ye wa donc yiri 1600 b'an bolo Mali la yan nɔ an k'a ɲini k'u dɔn an k'u gɛsɛw nafa dɔn nka an ka an basigi an ka hakili sigi k'a fɔ ni yiri dɔ bɔra fo yɔrɔ dɔ la ka na anw fɛ yan bi ko bɛna feere anw ma ko bɛ mago dɔ ɲa i bɛ taa sɔrɔ yiri 100 b'an bolo min b'o mago ɲa Mali nin ko nin na karamɔgɔ. Ayiwa hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ mun tun b'an bolo k'a fɔ gɛsɛ ka o ye nin dɔ gɛsɛ walima cure-dent tɔw kana nin gɛsɛ pakistanais in yɛrɛ ka olu ko brosse à dents naturel traditionnel donc a b'o cogoya la donc k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko kun b'a bɛɛ la wa kɔfili b'a bɛɛ la n'i donna ko la mɔgɔw fɛ a bɛ fɔ o de ma ko mɔgɔ fɛ mɔgɔ o la e bɛ don ten fu ka bɔ fu donc o la ni gɛsɛ ko don siga foyi t'a la o ɲɔɲalen b'an fɛ yan o yiri b'an fɛ yan fɔ ka wasa donc o sɔrɔ sira kan gɛsɛ dɔw fɔra i b'a fɔ zaban mangoro ŋuna bon ŋuna yɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲa i b'a fɔ mɔgɔw ka basigi ni ka mafa sira fɛ donc yɔrɔ ŋuna ɲɛji b'o kɛ a den b'o kɛ ŋuna yɛrɛ fana gɛsɛ ɲimini b'o kɛ ka taa se ɲɛko ta ma dɔ fɔr'o la n'o ye fɛngɛ ye a tɔgɔ ye di gunjɛ lili donc ale gɛsɛ bi fɛn ka n'i bɛ a ji kunu ka kɛ gɛsɛ ka to ka ji kunu a ɲɛko t'i minɛ o fɔra gwele ta fɔra donc ni mɔgɔ min tɛ fɛ ɲɛko k'i minɛ gwele lili n'i bɛ to k'a kɛ gɛsɛ donc ɲi dimi fan o fan o bɛ ma bɔ i la donc o ni a ɲɔgɔnw de don donc an fɛ n'i bɛ ka gɛsɛ fɛn dɔrɔn da sanuyali ni kɛnɛya kama bon i b'a sɔrɔ o caman bɛ yen bɔcogo koto kɛrɛnkɛrɛnnen koto la ani gɛsɛ ye mago dɔ nɔfɛ ko ye o caman bɛ i b'a sɔrɔ bɔcogo bɛ o la donc nka a mana kɛ cogo o cogo an ka ko ɲini k'a dɔn ka a fɔ a si la ka se k'a tɔnɔbɔ fana o de ka ɲi an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan ko yama dɔn triple hotel. Ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bacama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tagabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko